الله وبه نستعين. الحمد لله الذي أمرنا بالاعتصام بحبله، والصلاة والسلام على الهادي البشير وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لا جبوا موبيل جنفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بأن الدين برو حكم كنا لا دين برو مي جمو كاين كولي كسكرمو معني كرمو بسم الله ولا ساك برو كدين كنا فوني دوكا bi an keleme ka an karamodo bismillah minti dunaye an kenen ka minti dunaye jamana en kono minti dunaye an dafa jamana nunu bela dine barakonna la noy an karamo an anjenyo Sheikh Ahmad Tidiane Jabati. Sheikh Ahmad Tidiane Jabati anjenyo no an baraka nyono dine bara hukumu konna la almamidu abubu Abidjan Côte d'Ivoire jamana ka andana badiya tamala an fe jamana in kono anya profiter ka bismillah wala sa na ka boroke dine kuna funi loka ayana nga do nga boroko na lamba fa an karamo ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Tidiane mi fuki wala nyano am bismillah lillah anga wele jabilla biamba be ka boroke feno ka min na faka bon ko sobe bin islamia ma ko be ala ko sobe islamia dine di ben dine do kilenya dine do kira ira sallallahu alaihi wasallam anana ni ode nga nanye realite ulaje bi ka kene kana one iba e fogo nyonya be islamia were ni nyonche ko sobe anta fogo nyonya be islamia kono na fogo nyonya be islamia ni nyonche kada famu chugo yauka sababu munu nanai ani solution munu be ala amena je ka fe ka boroke odika na nga nyinga folo jume mi ere we muni nana ni be maliya ere islamia ni nyonche. اللهم صل على من ختمت به الرسالة وأيدته بالنصر والكوثر والشفاعة وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا أمي فوليديما أمي أن لجبا بلا جلنفو أمي دوك نتليني نوي شرفولاي يا ربي على كاتاني على كابكا على كسبتي أمي فوليدان فافنما نوي سيد شريف عثمان مدن حيدر أني دينا نيمو بجمانا يكونوا على كبيلا جلين دمي أيوا إيه نينغالي ميكي نوي بماليا إسلامو نيونچه نينغالي كتشوكو نيانا كوسوبي إما فكو بماليا بدينا كونو ما بدينا باراباو دي نيونچه أيوا نينغالي نيونو وكلا إمام علي لا كرم الله وجهه ويعني نقوم منذ كوسون بمباليا بإسلامون يونچه منذ كوسون دو بي وچسري كودولا دو بافكو ماي منذ نانا إسلاميا كوما إمام علي عليه السلام أكو أي جابي مدي جابي نغا بواسا أقول لو سكت من لا يدري لارتفع الخلاف أكو مغمون تدينا نيدو mu madina famu mu be kola o te komishido kono lugu ku jela ko sosoli ku tena na dina kuma bebinna donc femina nani bembalia idina kono a folo idina famu balia dina barake ba hobolo o ya folo ibe fen fena fika nyenyini ka nyedo ika do ibe ka ke kumina to kilin fene be ka ke kumida iko fene don mais misali do di sisan na fola ko an bɛɛ ka wuli ka ɲɛsin Abidjan ma dɔ bɛ taa sena sira fɛ dɔ bɛ taa avion na dɔw yɛrɛ bɛ taa tagacogo wɛrɛ la min t'o ye mais laɲini ye mun de ye an ka se Abidjan donc ni ne ko n ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka taa sena sira fɛ n ko wajibi bɛɛ ka don avion de kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa Abidjan ne ye kɛlɛ tigɛ ni mun b'a fɛ ka taa dugu ma olu bɛ taa mais laɲini y'an bɛɛ ka se Abidjan donc dina laɲini ye min ye ala ka yafa an ma an bɛɛ ka alijinɛ sɔrɔ an bɛɛ ni ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ali ka salatu wasalam dina laɲini y'o de ye maintenant ni ne ko n ko ne bɛ n ka dina baara la cogo min na wajibi e fɛnɛ ka kan ka kɛ tan de o tuma na ne ma dina yɛrɛ kɔnɔna ko faamu donc dina faamubaliya o de kɛra bɛnbaliya belebele sababu ye a filanan itiba'ul hawa mɔgɔw bɔla ala kɔ ka tugu o ni lahawa kɔ donc ni dungo tugu ɲɔgɔnya o fɛnɛ nana ni bɛnbaliya ye diina na parce que tuma dɔ mɔgɔ dɔ b'a dɔn cɔ k'a fɔ ale bɛ min kan o tɛ tiɲɛ ye
a b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ tɔ kelen ta de ye tiɲɛ ye mɛ bonya ani tɔgɔ o ɲini kama ani diɲɛ nafa fitinin ɲini kama ale b'i sinsin a ka nkalon kan ka tɔ kelen kɛlɛ a ka tiɲɛ kan donc ni mɔgɔ o mɔgɔ tugula nin kɔ i n'a fɔ ala y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ cogo min afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu allahu ala ilmin k'i ma mɔgɔw ye mɔgɔ minnu y'u ka ala minɛ k'a kɛ o nin dungo ye c'est à dire ni ala ko bɔla tiɲɛ kan n'a tugula nin dungo kɔ bɛnbaliya ye wajibi de y'a kɔnɔ parce que an tɛ ala ye tugun maa min an ka intérêtw de ye an b'an ka nafaw de ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka don an n'o cɛ an b'o tigi kɛlɛ bɛnbaliya sabanan ye min ye o ye waati min na n'i m'i ka diinɛ faamu n'i tugula i nin dungo kɔ n'i k'i bɛ mɔgɔw ladon diinɛ na wajibi bolo ma n'i k'i bɛ mɔgɔw karaba ko fɔ bɛɛ k'a ta to yen ka e ta kɛ diinɛ sow ka ca diinɛ ye sira yiriwalen de ye alakira muhamadu alayhi wa alihi salatu wasalam n'i taara ka hadisa dɔw lajɛ a bɛ nafila de f'i ye fo a bɛ k'i hakili la i n'a fɔ sufɛ nafila de bagaji ka bon n'alabato bɛɛ ye n'i taara don heji domaine na a bɛ n'o fɔ fo a bɛ k'i hakili la ko alabato wɛrɛ tɛ yen heji de bɛ yen n'i taara don sun domaine na i b'a fɔ ko an k'a bɛɛ to yen k'a to sun ma an ka sun don o de ka fisa n'a bɛɛ ye mɛ munna rasulu nana ni bondaw ye alabato kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko heji de ka nɔgɔ e ma mɛ sun de ka nɔgɔ ne ma sufɛ nafila de ka nɔgɔ karisa ma o tuma na sɔnni ka ɲumanya kɛ o de ka nɔgɔ karisa ma donc rasulu ye sodaw yɛlɛ k'a fɔ min ka nɔgɔ min ma min bɛ se ka min kɛ lafiya la o k'a jija k'o kɛ mɛ laɲini ye min ye an ka se ala ma donc ni sufɛ nafila selibaga ko ko bɛɛ k'a ta to yen sundobaga k'a ta to yen hejitigi k'a ta to yen bɛɛ ka na sufɛ nafila seli ala k'a ka laɲini ma faamu donc bɛnbaliya belebele dɔ sababu ye k'a fɔ wajibi ko bɛɛ k'a ta to yen k'a to e ta ma i ma ye ala b'an lasɔmi kɔkɔnɔ kɔnɔ a b'a fɔ auzubillahi mina shaitani rajim a b'a fɔ ko ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام على كويسرا على ألم يو بيدان كابون نينكلينا وكوي الأصل واحد بيدان كابون نينكلينا مي ألم نين فغنيون دان أداما ma tilala k'o fɛnɛ bɔ nin kelen de la pour que lasili ka to a nɔ na ko a tilala k'olu fila ta ka cɛ ni muso caman bɔ a la donc an ye ala ɲininka sisan ala ye nin bɛɛ kɛ mun kosɔn a ko laɲini tɛ nin danni ye laɲini t'a furuɲɔgɔn danni ye cɛw ni muso mun bɔla a la laɲini t'olu ye mais laɲini ye fɛn kelen de ye wattaqullaha allazi tasaaluna bihi laɲini ye a bɛɛ ka jɛ ka siran ala ɲɛ أتلالا خفتوكو إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم نياو دانكا كي kabila cheni muso faso mais min ka bon ala fini be o yi min sagana ala nyani be la nyani juma de kuma ngono dugu ladaw be fendo be islamaya na no soro jamana do kan dugu yɛrɛ développement degré seliji ta cogo dɔw bɛ anw fɛ n'a fɔra anw fɛ sisan ko an ka seliji ta k'i bɛ minɛn dayɛlɛ k'a bila i kini bolo la ni minɛn datugulen don k'i bɛ se k'a bila i numan bolo la walima i b'a bila i kini bolo la o y'a ye minɛn dayɛlɛlen bɛ bila ka seliji ta dugu min na n'a fɔra fɛnɛ ko dugu dɔ la ni i bɛna don a b'a kɛ to ni mɔgɔ bɛna sugunɛ kɛ ka sɔrɔ ka i ka seliji ta wajibi i ka sigi o y'a sɔrɔ a tigi bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛ sigi ɲɛgɛn mun kɔnɔ bon n'i le y'i ka sariya diinɛ ta k'a bɛn i ka dugu laada n'a faamuya dama ma i ma foyi faamu diinɛ na i bɛ taa se yɔrɔ dɔw la i bɛ taa ye k'a fɔ seliji bɛ ta fɛn min na o tɛ se ka bila kini yan fan a tɛ se ka bila numan yan fan o tuma sariya ma kuma olu ta la a kumana la donc f'i k'a faamu k'a fɔ diinɛ so dayɛlɛlen don a yiriwalen don tiɲɛ dan tɛ e ka tiɲɛ ye donc bɛnbaliya sababu belebele dɔ ye nin ye mɔgɔw y'u sinsin u ka tiɲɛ kan mɛ u tilala k'a yira ko a tɔ bɛɛ ye nkalon fɔ olu ta
tiɲɛ wɛrɛ tɛ yen olu ta kɔ o kuma sabatilen tɛ ala ka n'a ka bonya a n'a ka cidenya ale ka salatu wasalam a ka sahabaw ye fɛn dɔw bɔ u yɛrɛ la k'a kɛ fɛn min diyala rasuli ye fo rasuli yɛrɛ y'o ladege a fɛ ka sɔrɔ o y'a ye ale de la a ye bilal bun rabah ɲininka ko i ye alijinɛ sɔrɔ i sen kan bɔla ni ɲɛ mun kosɔn alijinɛ kɔnɔ mɛ kuma nana laban min ma bilal ko ni seliji bɔla ale la tuma o tuma ale bɛ seliji kulakulaya a bɛ jɔko fila seri ja o de diyala ala ye fo ka taa dama tɛmɛ fo a ye nin pilasi di bilal ma mɛ ni mɔgɔ min fɛnɛ taara to o kan k'ale bɛ fɛ ka alijinɛ sɔrɔ n'o de ye a ye ko ɲuman kɛ ni min fɛnɛ ko k'ale bɛ fɛ ka alijinɛ sɔrɔ ni balimaya tuguli de ye ale fɛnɛ ye ko ɲuman kɛ donc silamɛya bɛnbaliya sababu a belebele dɔ ye nin fɛnɛ ala k'an bɛ sababu ma. Shekna an kɛlen ka kumabaw faamu bɛnbaliya kun na silamɛw ka bɛn yɛrɛ nafa jumɛn bɛ a la jakulu yɛrɛ kan n'o ye an ka société kan ani diinɛ yɛrɛ kɔnɔna na. alhamdulilayi rabbil alamin nafa min bɛ silamɛw ka bɛn na jɛkulu la an ka société yɛrɛ la a fɔlɔ ye min a bɛ fanga di silamɛya ma ala ko an ma ko wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum ko n'an ma sɔsɔli ɲɔgɔnya dabila a ka diinɛ kɔnɔ ko a laban bɛna kɛ jitɔw ye n'aw kɛla jitɔw ye ko a fanga bɛna ban donc jɛkulu fanga ye ban k'a kɛ kɔfɛmɔgɔw ye n'i y'a lajɛ ka kuranna to silamɛw bolo silamɛw de ko kan ka diɲɛ mara silamɛw ka jɛ kɔnɔ juma o juma silamɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan fo yɔrɔ dɔ siɲɛ 5 silamɛw bɛ ɲɔgɔn kan fo yɔrɔ dɔ san kɔnɔ siɲɛ 1 silamɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan fo yɔrɔ dɔ n'i ye kuranna min mali la yan o kelen de b'anw fɛ Côte d'Ivoire o kelen de bɛ Chine o tɛ se ka to diinɛ dɔ kɔnɔ k'o diinɛ tɛ fanga sɔrɔ mais mun ye silamɛya sɛgɛ mun ye silamɛw sɛgɛ bɛnbaliya donc silamɛw ka bɛn nafa fɔlɔ ye min ye a bɛ fanga di silamɛya ma a bɛ barika don silamɛya la a bɛ silamɛya sabati a bɛ juguw siran silamɛya ɲɛ a filanan ye min ye a bɛ siga bɔ silamɛw la silamɛw ka bɛn a nafa dɔ ye min ye a bɛ siga bɔ jahiliw la i b'a kɔlɔsi Sɛk mɔgɔ dɔw bɛ silamɛya kɔnɔ bi olu yɛrɛ t'a dɔn o bɛna taa sira min kɛ tugun c'est à dire ni dɔ ko k'a ka ɲi dɔ bɛ taa fɔ a ye k'o ko kelen de bɛ mɔgɔ don tasuma kɔnɔ a b'a bila kɔfɛ dɔ bɛ taa nafa fɔ a ye a bɛ segin a ma tugun kɔfɛ dɔ wɛrɛ bɛ taa fɔ a ye ko tɔ kelen de ka ɲi n'o ye a b'o fɛnɛ bila a bɛ taa segin o ma donc silamɛ yɛrɛ t'a dɔn ale bɛ seli cogo min silamɛ t'a dɔn a b'a ka diinɛ baara cogo min silamɛ t'a dɔn a bɛ min kɛ bon n'o kɛla siga bɛ don silamɛ na a ka diinɛ kɔnɔ ni siga dun donn'i la i ka diinɛ kɔnɔ i bɛ bɔ silamɛya hukumu na i bɛ taa nafigiya hukumu na fi qulubihim marad fazadahumullahu marada donc silamɛw ya bɛnbaliya a nafa belebele silamɛw ka bɛn nafa belebele dɔ ye a bɛ siga bɔ silamɛw na o ka diinɛ baara cogo la silamɛw ka bɛn nafa dɔ ye min ye ala ka dɛmɛ ala tɛ jama dɛmɛ abadan jama mun bɛnnen tɛ kelen ma ala tɛ jama dɛmɛ abadan jama mun dusukun tɛ kelen ye tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta i bɛ taa jama dɔw ye ala k'u kan k'olu wuli dɛmɛ ala ye dɛmɛ layidu ta silamɛw ye a ko wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin a ko limaniya jɔnw dɛmɛ ko a kɛla wajibi ye ni ala ma a tilala k'a fɔ in tansurullaha yansurukum ko n'a ye ala ka taasira in dɛmɛ wallahi ala bɛna aw dɛmɛ ni bɛɛ b'a yira k'a fɔ dɛmɛ layidu tala ala bolo ka ban mais mun de bɛ ka dɛmɛ bali ka kɛ silamɛw ka bɛnbaliya a bɛ jɔn dɛmɛ ka jɔn to i m'a ye ani an ka dɔnnikɛbaga dɔ ye baro kɛ a ko an ma ko k'ale to maka o bɛ tawafu la waati min na k'ale ye silamɛ gurupu 2 ɲɔgɔn ye mais a ye gurupu fɔlɔ min ye olu bɛ tawafu kɛla olu bɛ ka nin gurupu dɔ ninnu danga tawafu kɔnɔ to kelima ninnu fana bɛ ka dɛmɛ ɲini ala fɛ ninnu kɛlɛli kan tawafu kɔnɔ wa a bɛɛ dun bɛ lɔhɔrɔma yɔrɔ la a bɛɛ dun bɛ duwawu jaabi yɔrɔ la ala ka layidu ta k'a bɛ duwawu jaabi mɔgɔ minnu ye yɔrɔ minnu na ninnu de don mais est ce que o duwawu bɛ jaabi a bɛ jɔn jaabi ka jɔn to a bɛ jɔn ta minɛ ka jɔn ta bali mais n'olu bɛɛ k'u farala ɲɔgɔn kan ta ala deli silamɛya taga ɲɛ na silamɛya ko bɛ taa ɲɛfɛ mais mun de y'an sɛgɛn
an ka bolo faraw o de bonyana an bolo ka tɛmɛ silamɛya yɛrɛ balimaya kan. Ni ne ye silamɛ ye ne ye tijani ye n ye silamɛ de ye fɔlɔ o de kosɔn tijaniya sɔnna n na. Ni n ye silamɛ ye n ye siya ye n ye silamɛ de ye fɔlɔ o kosɔn siya sɔnna n na. Ni ne ye silamɛ ye n ye sunnamɔgɔ ye n ye silamɛ de ye fɔlɔ o kosɔn sunna sɔnna n na. Mais mun kosɔn an bɛɛ t'an ka tagabolow kɛ ka limaniya sɔrɔ puisque an dalen b'o de la mais an ka silamɛya balimaya kɛ o de b'an ni ala cɛ ɲɛ. Seydina Ibrahima alayhi salam a y'an wele tɔgɔ kelen de la wa sammakumul muslimin, ale de y'aw tɔgɔ da ko silamɛw mais ma bolo fara d'a kan. Donc silamɛw ka bɛn nafa dɔ ye min ye a bɛ ala ka dɛmɛ kɛ wajibi ye silamɛw ma. Donc o dɛmɛ in silamɛw mako b'o de la bi o ka se ka taa ɲɛ. Ni dɛmɛ tɛ silamɛya kɔnɔ silamɛya tɛ se ka taa yɔrɔ si. Donc bɛn nafa dɔ y'o ye fɛnɛ. A nafa dɔ ye min ye kuma lasurunya bolo ma mɔgɔ minnu bɛ na silamɛw kɔfɛ an b'a fɔ ko génération laban an denw a bɛ taga fan kelen yira olu la o ka tiina na. Ni mɔgɔ dɔw ɲɛnatigɛla so dɔ kɔnɔ so min kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ fa kun ye wahabiya ye balima dɔ kɛra siya ye o fɛnɛ dɔgɔcɛ o kɛra tarika mɔgɔ ye o yɛrɛ dɔgɔcɛ o fɛnɛ taara ahmadiya la. Masala ni den nana wuli o kɔnɔ ni den nana ye k'a fɔ olu yɛrɛ dama yɛrɛ ka balimaya tiɲɛna tagabolo ko kama den bɛ se ka jumɛn ta a bɛ ɲagami den bolo. Donc pour que den minnu bɛna na an kɔfɛ olu yɛrɛ ka se k'o ta fan dɔn fan n'u ka se ka bɛn ko kelen ma. I m'a ye sɔsɔli tɛ diinɛ kɔnɔ parce que diinɛ bɛnna fɛn o fɛn kan an bɛɛ bɛ seli k'an ɲɛsin kɔrɔ ma sɔsɔli t'o la. Seli fana ye jɔko 4 sɔsɔli t'o la. Sunkalo sun bɛ don sunkalo la sɔsɔli t'o la. Hiji bɛ kɛ Maka sɔsɔli t'o la. Bon diinɛ tɛ ɲɛ min kɔ sɔsɔli t'o la mais min n'i y'a kɛ a b'i don alijinɛ kɔnɔ n'i m'a kɛ a t'i ka alijinɛ kɔnɔ don bali sɔsɔli b'o de la. O tuma na silamɛw ka kan ka faamu dɔrɔn ko sɛtana de donna an ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka kan k'an yɔrɔ ma janya la an ka bɛn a b'a la ka dɛmɛ di an ma mais an ka bɛn bɛ kɛ sababu ye k'an kɔ fɛnɛ sabati silamɛya kɔnɔ. Sheikh Amara Tijani faamuyali kɛlen kɔfɛ bɛnbaliya sababu la ani nafa min bɛ bɛn na sisan ni en tant que diinɛ sɛgɛsɛgɛlibaga diinɛ karamɔgɔ solution kɛ ka n'a fɔra k'i ka solution dɔ di silamɛw ma bi pour que bɛn kana silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ ladilikan jumɛn di? Alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ladilikan ba fɔlɔ min di pour que bɛn ka se ka sabati diinɛ kɔnɔ o ye hali bi Imam Ali alayhi salam an b'ale ka kuma in an bɛ segin o de kan parce que ale ko ni mɔgɔ minnu ma kalan n'olu k'u jɛla bɛnbaliya kun tɛ na diinɛ kɔnɔ donc an b'a fɔ n ko an ka diinɛ ɲɛnabɔli to dɔnnikɛbagaw bolo. I b'a dɔn bɛɛ tɛ wajulikɛla ye bɛɛ man kan ka diinɛ lase. Kuranɛ yɛrɛ ko a ma ko walitakun minkum umma ma m'a fɔ walitakunu umma a ko jama dɔ de kan ka k'aw cɛla olu ni tɔw tɛ kelen o jama in de kan ka mɔgɔw wele ka na Ala ma. A tilala ko udu ila sabili rabbik bil hikmati wal maw'izati al hasana ko ni bɛ mɔgɔw wele ka taa Ala ma k'i k'a kɛ ni hikma ye ani wajuli cogo ɲuman. Hikma dun tɛ di bɛɛ ma Ala tɛ bɛɛ sɔn hikma na. Donc ni mɔgɔ mun b'a dɔn ka fɔ olu man kan ni diinɛ ɲɛfɔli ye n'olu ko k'u sela ka jɛ ka diinɛ to dɔnnibagaw bolo mɔgɔ minnu bɛ kuma fɛn kan o bɛ min dɔn o bɛ fɛn fɔ o b'o ka laɲini dɔn a fɔtɔ bɛnbaliya kun bɛ na nɔgɔya an ka diinɛ na walima a kun bɛ na bɔ a la. Mais ni dɔ nana sigi n'ale y'a ka kuma bɛɛ kɛ nɛni ye tɔ kelen nana sigi ale fana ko nin ye ne nɛnɛ a ma bɛn ne ma fɔ ne fana k'a yira a la ko n bɛ se nɛnini na ka tɛmɛ a kan ale fana y'o tigiw bɛɛ don jahanama kɔnɔ i b'a ye taa fan tɛ kɛ silamɛw na. Mais ni dɔnnibaga ko a bɛ kuma ale bɛ kuma ni kuranɛ ye a bɛ kuma ni hadisa ye mais a bɛ tila ka kuma yɛrɛ mafuhumu ɲini tiɲɛ ni aya in fɔla tan mais laɲini jumɛn b'a la ni hadisa in fɔla tan mais est ce que ni hadisa in bɛ se ka appliquer an n'u fɛ an bɛ laɲini jumɛn bɔ a kɔnɔ ijtihadu yɛrɛ jumɛn bɛ kuma kɔnɔ dɔnnibagaw de bɛ se k'o ɲɛnabɔ. Donc pour que bɛn ka kɛ silamɛya la a sababuba ye min ye diinɛ ɲɛfɔli ka to dɔnnibagaw bolo. A filanan ye min ye n'o bɛ se ka bɛn sabati diinɛ kɔnɔ o ye an ka bɔ an ni kɔ. Ni silamɛw yɛrɛ dama ma bɛn baara ma daminɛ o k'a sɔrɔ an yɛrɛ dama ka kan ka bɛn
silamɛya y'a wajibiya kan ko an ni diina wɛrɛw mɔgɔw fɛnɛ ka bɛn silamɛya y'a wajibiya kan ko an n'an sigiɲɔgɔnw ka bɛn sigiɲɔgɔnya hakɛ silamɛma fɔ o la o mɔgɔ dun sigiɲɔgɔn bɛ kɛ so i sigiɲɔgɔn bɛ kɛ kare kɔnɔ i sigiɲɔgɔn bɛ kɛ baarayɔrɔ la hali i ni maa min bɛ dugu kelen walima i ni min ka dugu nɔrɔlen don ɲɔgɔn na nin bɛɛ bɛ jate i sigiɲɔgɔn ye diina ko ma fɔ o la mɛ n'alu yɛrɛ dama ma bɛn a n'a sigiɲɔgɔn bɛ se ka bɛn cogo di ani diina wɛrɛ mɔgɔw bɛ se ka bɛn cogo di mɛ o tɛ se ka kɛ fɔ n'an bɔla an nin kɔ n'an bɔla an nin kɔ waati min na i b'a ye silamɛya kanu a n'a balimaya ani nafa min yɛrɛ bɛ silamɛya na société kɔnɔ silamɛw bɛna se k'o kɛ a sabanan fɛnɛ ye min ye ni silamɛw nana bɛn kelen ma solution dɔ bɛ yen o solution fɛnɛ ka bon n'a bɛɛ ye tugun o ye silamɛw ka ɲɔgɔn dɛmɛ ye shɛkan ni dɛmɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn bɛ na ye mɛ ni dɛmɛ tɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn tɛ na ye ɲɔgɔn dɛmɛ in kɔrɔ ye di silamɛw man kan ka o silamɛ ɲɔgɔn labila mɔgɔ wɛrɛ ye diina ye diina de ye jamana ye jamana de ye jamana ni diina bɛ taa ni ɲɔgɔn ye diina ta tɛ tiɲɛ jamana ta tɛ tiɲɛ mɛ ni diina mɔgɔw ninnu ka diina ta ka kɛ fɛn fu ye k'a di mɔgɔw ma mun tɛ diina fɛ mun mako tɛ diina na mun ka laɲini bɛɛ ye diɲɛ ye a bɛ bɛnbaliya don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ parce que dɔ bɛ na fɔ ale b'a ka limaniya baara kɛ dɔ mako t'o limaniya baara la dɔ a bɛ na ni bɛnbaliya ye bɛn fɛnɛ sababu solution ba dɔ ye min ye an y'an denw kalan an y'an denw kalan silamɛya problème ba dɔ ye min ye bi génération min bɛna na an kɔfɛ kɛmɛ o kɛmɛ i bɛna taa sɔrɔ 80 tɛna silamɛya dɔn bon n'o ma silamɛya dɔn information min bɛ ka d'u ma silamɛya kɔnɔ o b'o n'o de ta ka baara kɛ n'a ye silamɛ joli de bɛ yen min y'a den lasigi so kɔnɔ k'a fɔ a den ye k'a fɔ ko an bɛ ka fɛn mun ye télé la o ni silamɛya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la fɛn mun bɛ ka fɔ silamɛya ma o ni silamɛya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la n'a fɔra silamɛya kɔnɔ sisan ko sariya sariya kɔrɔ tɛ silamɛya la ko ka bolo tigɛ o tɛ sariya ye o mɛ diina dɔnbaliw k'a fɔ k'o de tɔgɔ ye ko sariya mais est ce que silamɛw y'a fɔ ye k'o kɔrɔ de ye ko hadu mɛ o ni sariya tɛ kelen ye bon o ɲɛfɔbaliya o b'a to fɛnɛ silamɛw yɛrɛ bɛ tunun o ka ko kɔnɔ o ye hadu le ye mɛ hadu bɛ bɔ waati jumɛn hadu bɛ bɔ jɔn de la fo ka ɲɛdɔn donc silamɛya mako bɛ fɛn min na bi silamɛw yɛrɛ ka information ɲuman di silamɛdenw ma pour que silamɛdenw wulitɔ o kɔnɔ balima silamɛw k'o jugu ye i m'a ye ala ko wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'a fa allafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana ko ya hakili to ala ka nɛɛma na waati min na aw k'u kɛla ɲɔgɔn juguw ye mɛ ko ala ye mun kɛ ko ala ye aw dusukun ni bɛn kelen ma o kɔrɔ ye ja ko in bɛ dusukun de la ko a nana laban ka kɛ balimaw ye ala ka diinɛ kɔnɔ ko in mako bɛ dusukun na a bɛ taa laban ni balimaya ye ni balimaya tɛ silamɛya kɔnɔ ni kɔnɔnajɛya tɛ silamɛya kɔnɔ silamɛya tɛ yen ala k'an bɛ sababa ma. Ustaz, waati na cogoya kama dakuruɲɛ laban jumɛn b'i don ani ka dugawu kɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen. An bɛ dakuruɲɛ laban min di an balimaw ma o de ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kelen ala ka ba fɔ an ye ale ka salatu wasalam b'a fɔ ko la fadla li arabiyyin ala ajami wala li abyada ala aswada wala li aswada ala hamar illa bittaqwa a ko ala ale min ye arabu ye k'o t'a to arabu bɛ fisaya ni siya wɛrɛ ye o t'a to jɛman bɛ fisaya ni finman ye o t'a to finman bɛ fisaya ni bilenman ye ko fɛn kelen min b'anw fisaya ni ɲɔgɔn ye o de ye ala ɲɛsiranya ye donc ni tijani siranna ala ɲɛ a ka fisa tɔw ye n'a ma siran ala ɲɛ bɛɛ ka fisa ye ni siya siranna ala ɲɛ a ka fisa tɔw ye n'a ma siran ala ɲɛ bɛɛ ka fisa ye ni sunnamɔgɔ siranna ala ɲɛ a ka fisa tɔw ye n'a ma siran ala ɲɛ bɛɛ ka fisa ye donc laɲini ye ala ɲɛsiranya de ye ani silamɛya balimaya o de bɛ an sabati o de b'an ka ko taa ɲɛfɛ ni bolofara o bolofara dama donna alijinɛ kɔnɔ pilasi tɔba bɛ to ayiwa laɲini ye min ye an bɛɛ de ka don an bɛɛ ka taa an ka balimaya kɛ i n'a fɔ ala y'a ɲini an fɛ ala kɛra y'a ɲini an fɛ cogo min na yarabi ala ka silamɛya dɛmɛ ala k'an bɛɛ bɛn kelen ma ala ka juguya bɔ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka silamɛya kanu sabati ala ka silamɛya balimaya sabati wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ame an karamɔgɔ Sheikh Ahmad Tijani Jabate fo aka ni kumakan nafama ninnu na waati kuntala ma jan ka nafa caman sɔrɔla kuma ninnu kɔnɔna la an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn an bisimila la kokura aw yɛrɛ fana an bɛ segin ka dakurunya laban min di o ye de k'a fɔ silamɛya nana ni bɛn de alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam n'ale a taalen Madina a ye fɛn fɔlɔ baara fɔlɔ minnu kɛ o ye ka bɛn ni sabati kabilaba minnu tun bɛ ni bɛnbaliya tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ hali o kabilaw yɛrɛ tun tɛ diinɛ la nka a ye bɛn sabati olu ni ɲɔgɔn cɛ f'olu ni nana kɛ ɲɔgɔn fɛ f'olu nana kana ɲɔgɔn kanu o alakira nana ni diinɛ min ye ni fɔɲɔgɔnya kɔni y'o diinɛ la o kɔrɔ ko diinɛ in ma faamuya de a kɛbaga dɔw fɛ an bɛ Alahu taala deli diinɛ faamucogo ɲuman ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ an silamɛw ɲɔgɔn cɛ bɛn ɲini tɛ silamɛw yɛrɛ dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ɲininen don hali silamɛya ni diinɛ wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ hali silamɛya ni maa min tɛ diinɛ la alakira nana n'o exemple caman ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli ala k'a faamucogo ɲuman di an ni aw bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro lajɛ ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثل